bisimila Mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an m'aw ladɔnniya k'a fɔ kabi san 1989 kabi lawale a yirala k'a fɔ novembre kalo tile 20 o yɛrɛ talen no diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ don min ni ale sugantilen no k'a di an ka sifinnaka denmisɛnninw olu yɛrɛ ma wa yira k'a fɔ don in sugantila kun min yɛrɛ kama o de walasa denmisɛnnin fitininw an ka sifinnakaw olu ka hakɛ ye min ye ani nafa min b'u la u ka bunadamadenya o yɛrɛ kɔnɔna na ani fɛn min u ka hakɛ ye ko o de y'a to don in sugantila u kama. Anga sifinnaka artiste min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Sidiki Jabate ni ale tɛ maa dogolen Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni ale yɛrɛ ka dɔnkilida ni o yɛrɛ kɔni bɔla a somɔgɔw yɔrɔ ni a fa o yɛrɛ ye dɔnkilidalaba ye ni ale bɛ wele ko Tumani Jabate a yirala k'a fɔ Sidiki Jabate ale yɛrɛ kɔni tala concert ba o yɛrɛ kɔni kɛ jumadon novembre kalo tile 17 san 2023 kɔnɔna na parikaw olu yɛrɛ fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka fɔlikɛ yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Bercy kunnafoniyaw olu y'a yira k'a fɔ Sidiki ale yɛrɛ de kɔni kɛla malien fɔlɔ ye min yɛrɛ kɔni ka bɔ jamana kɔnɔ ka taa kɔkan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bercy ka taa concert o kɛ yen nɔ ko o ma fɔlɔ ko o yɛrɛ kɔni kɛla ale a yirala k'a fɔ concert in kɔni Sidiki Jabate a y'a assuré kosɛbɛ ka sabu kɛ maaw olu yɛrɛ kɔni bɔla i n'a fɔ fɛn wɛrɛ ka taa concert kɛyɔrɔ in na ni yɛrɛ kɔni a kɛla nisɔndiya ani bonya ni karamaba ye malien dɔw ma ka sabu kɛ Sidiki Jabate ale ye malien dɔw nawolo u yɛrɛ kɔni ye u ka nisɔndiya ani ka foli ni tasibila ko o yɛrɛ kɔni ɲɛsin Sidiki Jabate ma ko halisa ala ka a tigɛ mɛn a ka baara in na. A bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ bi an ka kɛnyɛrɛye ekɔlisow nu olu bɛ wele ko école privée nu olu yɛrɛ kɔni kun ye grève daminɛ kunnafoniyaw olu y'a yira k'a fɔ tuguni ko u tilala tun ka grève in ka o yɛrɛ kɔni daminɛ bi novembre kalo tile 20 min yɛrɛ nu u yɛrɛ tilala k'a yira k'a fɔ tuguni ko u bɛna jɔ novembre kalo tile 24 o hukumu kɔnɔna na dugudenw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko a fɔla ko école privée bɛɛ olu bɛ grève la ko mais ko olu y'a ye k'a fɔ école privée dɔw olu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ depuis grève in o yɛrɛ kɔni dɔgɔdala ko olu yɛrɛ kɔni ma u ka kalan jɔ fɔlɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛ welewele kɛ ka ɲɛsin fanga tigilamɔgɔ ma walasa fɛɛrɛ o bɛ se ka sɔrɔ ni grève kofɔta in na cogoya min na walasa olu don u bɛ se ka kalan cogo cɛ ɲuman sɔrɔ ko ka sabu kɛ kabi grève o yɛrɛ kɔni daminɛna denmisɛnninw olu yɛrɛ kɔni bɛ sokɔnɔ sigi la u yɛrɛ kɔni tɛ ka taa yɔrɔ si. Juma tɛmɛlen novembre kalo tile 17 san 2023 kɔnɔna la an ka Bamakɔ Sudan ɲare kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka quartier min ni ale bɛ wele ko ACI 2000 a yirala k'a fɔ PMI maaw olu yɛrɛ ka marabolo dɔ ni o yɛrɛ bɛ ACI 2000 yɛrɛ kɔnɔna na ni ale bɛ wele ko premier Betclic kunnafoniyaw olu y'a yira k'a fɔ binganni walekɛlaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka binganni wale cɛjugu ko o yɛrɛ kɔni kɛ o yɛrɛ baarakɛyɔrɔ kofɔta in o yɛrɛ kɔni bara nɛgɛ kaɲɛ 4 waati ka taa se nɛgɛ kaɲɛ 5 ma sɔgɔmada joona fɛ kunnafoniyaw u y'a yira k'a fɔ binganni walekɛla ninnu olu yɛrɛ kɔni tala ni maa ninnu olu yɛrɛ ka nafolo mugu bɛɛ ani u yɛrɛ kɔni ka baarakɛminɛn caman minnu yɛrɛ ni nafa bɛ olu la ko u tala ni olu bɛɛ ye o senfɛ o hukumu kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ binganni wale in yɛrɛ senfɛ i n'a fɔ u ka maa fila o bɔnɔni na ni kɛse ye o yɛrɛ kɔni b'o la ani ka maa kofɔta wɛrɛ ni yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to nin baarayɔrɔ mɔgɔ ninnu olu yɛrɛ kɔni dusukun kabikabililen don kosɛbɛ ni u yɛrɛ kɔni bɛ ka siran ka segin ka na u ka baarayɔrɔ kofɔta ninnu na. An bɛ taa Buguni kunnafoniyaw olu y'a yira k'a fɔ Buguni mini baarayɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko mine de lithium ni olu yɛrɛ kɔni ka baara o yɛrɛ kɔni bɛnnen don dugu jukɔrɔ fɛnw olu yɛrɛ kɔni labaarali ko cɛ ɲumanin ma kunnafoniyaw o y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɔla ka san 17 millions de dollars ko o yɛrɛ kɔni sɔrɔ dɛmɛ na. An bɛ taa an ka jamana kɔrɔnya fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidalikaw olu fɛ yen nɔ depuis tarata don novembre kalo tile 14 san 2023 ni an ka fanga tigilamɔgɔ olu yɛrɛ kɔni ye sebaaya ta Kidali dugukolo o kɔ kan u y'a yira k'a fɔ Kidali marabolo ɲɛmaa ale yɛrɛ kɔni ye welewele bila ka sabu kɛ Kidali duguden caman olu yɛrɛ kɔni kun ye dugu bila ni bɛnbaliya ni o tun y'a sababu ye a ye welewele bila o ma maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni kun ye dugu bila u ka segin ka na u ka dugu o kɔnɔna na ka sabu kɛ fanga tigilamɔgɔ olu yɛrɛ kɔni kɛlen don ka wulikajɔ kɛ walasa
basigi o bɛ se ka sabati Kidali dugu kɔnɔna na cogo min na o hokumu kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ an ka fanga tigilamɔgɔw tile fila in yɛrɛ kɔnɔna na olu yɛrɛ kɔni bɔla ka fɛn dɔ ye ni ale bɛ wele ko chani ni chani ye o yɛrɛ kɔni tɛ dɔ wɛrɛ ye o yɛrɛ bɛ komi i n'a fɔ kaburu min yɛrɛ kɔnɔna na ni maa caman o yɛrɛ kɔni dolen don a kɔnɔ o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka dugudenw u kamana gan fanga tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ye wele bila dugudenw ma ko u ka hakilisigi kɛ ka sababu kɛ olu yɛrɛ kɔni bɛna wuli ka jɔ kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni kɛra ni sababu ye ani maa kofɔta minnu olu yɛrɛ kɔni kɛra ni sababu ye ka maa caman ko olu yɛrɛ kɔni ta k'u don kaburu kɔnɔ tantɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛna ɲɛɲinini kɛ ka enquête ko u yɛrɛ kɔni boloda Kidali marabolow bɛɛ kɔnɔna na. An bɛ taa Gawukaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ arabadon novembre kalo tile 15 ka don alamisa la novembre kalo tile 16 san 2023 ko bingani wale caman o yɛrɛ kɔni kɛla Gawukaw olu fɛ yen nɔ sufɛ fan fɛ u ka quartier min ni ale yɛrɛ bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko Gawo ale cité ko bingani wale o yɛrɛ kɔni caman kɛla olu fɛ yen nɔ min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to dutigi caman o yɛrɛ kɔni joginna kosɛbɛ ka u ka minɛnw ani fɛn minnu u ka maramafɛnw ye u ka wariw ye fɛn minnu yɛrɛ ni u yɛrɛ minɛ nafamaw ye ko u yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ko olu bɛɛ ta maa minnu jogila u y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni tala ko olu kunsi u ka kɛnɛyaso maaw ma walasa kɛnɛya olu ka furakɛli olu bɛ se ka sabati cogoya min na o hokumu kɔnɔna na Gawo dugudenw olu y'a yira k'a fɔ ko couvre-feu ko o yɛrɛ kɔni bolo dalen don olu fɛ yen nɔ ko mɛ ko o tɛ k'a bali ko bingani wale ko o yɛrɛ kɔni ɲɛna kosɛbɛ nin don kɔfɔta in na olu bara ko olu yɛrɛ kɔni bɛ bila wele ko o yɛrɛ kɔni bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa fɛɛrɛ o bɛ se ka sɔrɔ olu ka lakana na cogoya min na. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Liberiyakaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Morobiya a yirala k'a fɔ olu ka jamana ɲɛmɔgɔ kalata min ni o yɛrɛ kɔni kɛla dɔgɔkun tɛmɛn o y'a yira k'a fɔ Joseph Numa Bɔkɛ ko ale yɛrɛ kɔni ye sebaaya ta ka tɛmɛ George Weah kan o hokumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ sebaaya in o yɛrɛ kɔni talen kɔfɛ ko ni ale si o bɛ taa san 78 ɲɔgɔn kɔ la ni a yɛrɛ kɔni ye layidu caman ta u yɛrɛ kɔni ka jamanadenw ye u yɛrɛ ka jamana o bɛ se ka basigi cogo min na lakana o yɛrɛ bɛ se ka sabati u ka jamana kɔnɔna na. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Senegali fanga sinamatɔ ɲɛmɔgɔ ni ale bɛ wele ko Ousmane Sonko kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni ka kiritigɛ o yɛrɛ kɔni tun bɛ ka kɛ juma tɛmɛnen novembre kalo tile 17 san 2023 kɔnɔna na kunnafoniya o y'a yira k'a fɔ tigilamɔgɔw olu y'a yira k'a fɔ Ousmane Sonko ni ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ kun bɔla jamana ɲɛmɔgɔ kalata la ko u yɛrɛ kɔni laɲini kɛ kiritigɛlen olu yɛrɛ kɔni kɔfɛ walasa Ousmane Sonko ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ bɛ se ka don jamana ɲɛmɔgɔ kalata la cogo min na o hokumu kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ kiriw tigɛlen kɔfɛ Ousmane Sonko ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ o kan ka don jamana ɲɛmɔgɔ kalata la. Ni ne kun bɛ dasigi kɛ bi kunnafoni na ni e maa o maa i bɛ fɛ i ka yɔrɔ u ka lakodɔn ani ka baarakɛtaw olu ka lakodɔn n'i bɛ fɛ i ka foli u ka bila an ka kunnafoniya olu duguma i b'an wele ni numéro damadɔ in na 75 71 50 31 ni ne kun bɛ dasigi kɛ bi kunnafoni na aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.